La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bismillah jul jalali wal jamali wal kamali. Zakat Foundation we ONG do de alhamdulillah niya san joli anyeba la be baramina Mali kono yanno cadre de partenariat de be ani ministère che wala sa anga se ka u deme ka haklina fale ka laje bara be se ka ke ka nya chogo mina maminu ni deme ka se ka lase uluma otmana c'est nia à occasion ka anga fori kerenkerele lase madame la présidente madame Ndiaye ministre tola ani ministère bela jelen tola ani jamana tola ale dronte ONG FMB keneka Mali kono ya non ani Mali koka minu ba essayer ka malien deme ka sumbagato deme ni kalo barkamana Allah subhanahu wa ta'ala de ya fo Qur'ane kono mao mani baranyuman ke ka dépense ke i ka dala ka fɔ i b'o sara dafalen sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ seli fitini ani seliba a b'an wele an bɛna a ka donation lajɛ donc madame Ndiaye n ka foli b'i ye ala ka nin caman nɔgɔya i ye parce que e fɛnɛ hakili bɛ i balimaw la i sidiw i hakili b'u la i hakili b'i ka jamana fɛnɛ la mɔgɔ caman bɛ yen u b'a minɛ an b'a dɔn u b'a minɛ a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye mais e y'a daminɛ hali bi i bolo b'a la ala k'a ta fanga d'i ma ka caman d'i ma ka san caman ta yira n na nin sunkalo min fɛnɛ daminɛna ala k'a timɛ ko ɲuman di an n'an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. A foli bɛ se Zakat Foundation a ɲɛmɔgɔba min sigilen bɛ yan a y'a fɔ cogo min an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ san caman bɔ an ka baara an sigilen filɛ nin ye a hɛrɛ dɔ de kunna dɛsɛbagatɔw minnu ta dɔn u b'a kɛ cogoya min bi ka olu ni la hinɛ baara ɲuman tɛ ka o bɔ ne ta ye foli de ka a fɔ k'a fɔ ani ka fɔ tuguni n'anw nana nin kɛnɛ in kan anw minnu ye association ye n'a bɛ fɔ ko bénéficiaires an ka kuma ta olu tɔgɔ la ka association ONG Zakat Foundation a présidente a bureau Mali ana a directrice n'a bureau baarakɛla bɛɛ ka kuma ta ka foli ni bonyamasegin k'u ye nin baara in an n'u b'a daminɛ don min an association a kun ti tɛmɛ kiti fila an ka lamɛn kiti fila dɔrɔn an b'a ta ka don duw kɔnɔ k'a bɔ k'a fara ka d'u ma nka alhamdulilayi bi an b'a fɔ Zakat Foundation a représentelen bɛ Afrique de l'Ouest fan bɛɛ lasurunyana bi Bamako yan an bɛ 350 kits de kɛnɛ kan mais Mali intérieur fɛnɛ na plus de 200 kits yɔrɔ fɛn mun daminɛna kelen bɔrɔ fila ka na se fɔ bawo bara yi kama an b'a yira k'a fɔ baara a bɛ ka taa ɲɛ anw bɛ se ka mun kɛ n'a y'a sɔrɔ an jukɔrɔma tintilen tɛ de anw wuli ko tan n'an ko ministère mun ma k'a fɔ an accompagner conseil d'an ma guide k'an ye u b'a k'an ye y'a mɛn o foli o bɛ kɛ ministère des affaires religieuses et du culte u bɛ bila an ɲɛ hali k'an ka papiyew ɲɛnabɔ yala a tɛ tɛmɛ o kan mun ye action sociale ye an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo kabi an hakili b'a la ni inondation kɛra tuma min na commune 4 ni commune 1 la ka b'o don u m'an janfa fo ka se nin ma n'an ko fɛn dɔrɔn u bɛ na u b'an dɛmɛ an n'u b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ
an ka mɔgɔw bɛ identifier olu fana b'an dɛmɛ ministère mɔgɔw b'an dɛmɛ belebeleba a b'an ka madame le maire ye belebeleba a b'an ka madame le maire ye kabi don min n'an wulila ka don madame le maire kan k'a fɔ an mago b'a ka accompagnement na ça n'a jamais fait défaut foli bɛ nin bɛɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye n tɛ se k'a bɛɛ fɔ ka ban n bɛ se ka mun fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i contribuer la nin action in na ala k'a baraji sɛbɛn i kun dɛmɛ min ninnu ne filɛ ne ma nin ye nin ye dɛmɛ belebeleba de ye n tɛ zan fɔlɔ ye n tɛ zan filanan ye ala ni awa commune 5 yɛrɛ maire barika a n'a ministre barika san o san ka di anw fan daw ma a ka da anw ye a sababu fana bɛ min na ala ka barika don o la a kana dan ne ma ala ka sankɔrɔta ya rabbi an ya ala deli sini kɛnɛ ala k'o da a ɲɛmɔgɔw ma u y'an bonya ala k'u bonya alhamdulillah rabbil alamin an bɛ wagati min na bi bamakɔ bɛɛ b'a dɔn gɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen nɔ surtout ka tila ka fara sunkalo ko kan n'i ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min b'ale sukaro kilo 1 d'i ma i t'o tigi sara sɔrɔ kuma tɛ ka se malo ni tulu ni sukaro ma an kɔni bɛ dugawu de kɛ a wari bɛ bɔ nafolo minnu na ala ka barika don nafolo la a bɛ di an minnu ma ala ka k'anw nafala ye a diyara an ye ka dama tɛmɛ kojugu foyi kuma foyi t'an da k'a f'u ɲɛna min yɛrɛ bɛ k'a sababu ɲuman ye an b'a sɔrɔ association jama kungo de fɛ yarabi ama ala ka barika don association in na ala k'a yiriwa ala ka kisi banajugu tɔɔrɔ ma كتب الرباني